An tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ aw foli la mali kunnafoni kanubagaw mali kɔnɔ yan ka taga se mali kɔkan ma bi ye sibiri ye zuye kalo tile tan ani kelen san 20 ani wɔɔrɔ o yɔrɔ la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin salihu sisogo ma ale sigiyɔrɔ bɛnnen don kanada jamana ma ni maa caman bɛ a wele ustazi la mali kunnafoni kanubagaba don an ka foli ni waliɲumandɔn o bɛ yan fɔ a yɔrɔ bi ye sibiri ye zuye kalo tile tan ani kelen san 20 ani wɔɔrɔ a y'aw bisimila mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. An ka bi kunnafoniya gale o bɛ tali kɛ mali ni alizeri cɛ lahalaya olu kan ni aw hakili b'a la k'a fɔ a bɛ san kelen bɔɲɔgɔnbɔ fɛn min ye mali jamana ni alizeri kɔni tuntala ka ɲɔgɔn kan fɔ ka sababuya kɛ alizeri jamana ye an ka pankurun kelenna bila min bɔ ka bi mali ni alizeri dancɛ dugu la ni o ye drone ye k'a ta wagati kana bila sisan furukufuruku kɔni fanga tun ka bon mali ni alizeri ni ɲɔgɔn cɛ min sen fɛ an ka jamana kɔni ye an ka lasigiden minnu bɛ alizeri jamana kɔnɔ k'o wele ka na mali kɔnɔna na o cogo kelen fana na alizeri jamana fana y'a ka lasigiden minnu bɛ mali kɔnɔ k'o wele ka taga alizeri faba ale kɔnɔna na min sen fɛ pankuru siran kɔni tun tigɛlen don mali ale ni alizeri ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye aviation aérienne kɔni tun tɛ mali ni alizeri ni ɲɔgɔn cɛ fo kana bila an bɛ wagati min na ko sisan nka kunun juye kalo tile tan san 2026 ani wɔɔrɔ mali jamana ye kunnafoniya di kɛ k'a fɔ ko mali ni alizeri jamana seginna k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kokura jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ bolo di ɲɔgɔnmaya hukumu kɔnɔna na ni ka baaraɲɔgɔnya kɔni sabati o de hukumu kɔnɔna na donna nataw la mali ka lasigiden minnu ni a tun bɛ alizeri faba ale kɔnɔna na ale bɛna segin ka taa alizeri ka olu fɛ yen nɔ alizeri fana ka lasigiden minnu ni a tun bɛ mali kɔnɔna na o bɛna segin ka na an ka jamana kɔnɔna na yaasa ni jamana fila bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka baara caman olu sabati u ni ɲɔgɔn cɛ hukumu kelen fana na fɛn min ye pankurun sira olu kɔni bɛna dayɛlɛ mali ni alizeri ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoniya dira an ka jamana kɔni gouvernement fɛ kunun juye kalo tile tan san 2026 ani wɔɔrɔ an b'a fɔ ala ka bɛn ani kelenya sabati an ka jamana ale kɔnɔna na an bɛ taga kiriko kunnafoniya olu kɔnɔna na mali ka service de renseignement ɲɛmaakɔrɔ ni a bɛ wele ko kasim goyita ale ka kiriw bolodalen don ka bila juye kalo tile tan ani naani natɔ san 2026 ani wɔɔrɔ hakili lajiginna kasim goyita ale tun ye an ka service de renseignement ɲɛmaakɔrɔ ye a nɔminɛla an ka jamana kiri tigilamaw fɛ k'a tun bɛ fɛ ka dankari kɛ jamana ka yɛrɛya la ni o ye complot contre d'État o de hukumu kɔnɔna na ale kɔni nɔminɛna ka fara maa saba wɛrɛw kan an bɛ wagati min na ko sisan a ka kiriw bolodalen don ka bila juye kalo tile tan ani naani natɔ san 2026 ani wɔɔrɔ an ka jamana kiri tigilama olu fɛ alamisa tɛmɛnen ni o bɛnna juye kalo tile 9 ma san 2026 ani wɔɔrɔ Belgique jamana ye a ka lasigidenso datugu ka bɔ an ka jamana ale kɔnɔna na kunnafoniya dira Belgique jamana ka lasigidenso ɲɛmaa fɛ ni o ye Arnold Duse ye ka jira k'a fɔ ko Belgique jamana ka lasigidenso mun tun bɛ an ka jamana faba kɔnɔna na u kɔni ye o datugu ka bɔ mali kɔnɔna na a tilara tuguni ka jira k'a fɔ ko ni lasigidenso kofɔta mun ni Belgique jamana ye a datugu ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ko t'a jira k'a fɔ ko bolodiɲɔgɔnmaya tɛ kɛ mali ni Belgique jamana ni ɲɔgɔn cɛ a y'a jira k'a fɔ a ka kuma olu kɔnɔna na ko mali ni Belgique jamana kɔni bɛna baara olu kɛ ɲɔgɔn fɛ hali ni o y'a sɔrɔ Belgique jamana kɛlen don k'a ka lasigidenso datugu ka bɔ an ka jamana ale kɔnɔna na ko mali ni Belgique kɔni b'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma halisa a ka baaraw waleya u ni ɲɔgɔn cɛ Anefis Janjo o kɔni ma ja jatigɛ wale tigilamaw la FLA Jenim ka fara u dɛmɛbaga jɛkulu kan kunun juye kalo tile tan san 2026 ani wɔɔrɔ an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛma état major général des armées a ye kunnafoniya di kɛ k'a fɔ ko an ka finitigilakaw dagayɔrɔ min tun bɛ Anefis dugu kɔnɔna na jatigɛ wale tigilamaw ye bingani wale mun ta ni ka nin yɔrɔ kofɔlen in sɛgɛrɛ min kɛra sababu ye an ka wolomasiri tabaw olu kɔni ye convoi dɔ labɛn Gawo dugu kɔnɔna na ni ka wuli k'i kunda Anefis kan convoi in kɔni tagatɔ fɛn min ye jatigɛ wale tigilamaw kɔni tun ye embuscade caman kɔni da nin convoi kofɔlen in ɲɛ an ka wolomasiri tabaw ka baara ɲɛdɔn sababu u kɔni ye faraku 15 kɛ jatigɛ wale tigilamaw kan Anefis marabolo Tabrichat ka taa se Sevare ma min kɛra sababu ye ni ka jatigɛ wale tigilamaw ka bolimafɛn 12 kɔni bɔ baara la ani fɛn min ye jatigɛ wale tigilama 100 ni kɔ o de fagara an ka wolomasiri tabaw fɛ convoi in tagatɔ Anefis dugu kɔnɔna na an bɛ wagati min na ko sisan kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw ka convoi mun ni a bɔra Gawo ni k'i kunda Anefis kan convoi in kɔni sera Anefis dugu kɔnɔna na ala ni an ka wolomasiri tabaw ka baara ɲɛdɔn sababu an bɛ wagati min na ko sisan Anefis dugu kɔni minɛlen don an ka wolomasiri tabaw n'u dɛmɛbaga jɛkulu Africa Corps mɔgɔw fɛ an b'a fɔ ala ka sebaya di an ka wolomasiri tabaw olu ma
halisa an bɛ to an ka finitigilakaw ka kibaruya olu kɔnɔna na ka sanga ni jatigɛ wale tigilamaw ka bingani wale mun ye an ka finitigilakaw sɔrɔ ANEFIS dugu kɔnɔna na an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛma État major général des armées ni o ye Elyse Jean Dawo ale kɔni ye kumana kunun juillet kalo tile 10 san 2026 ka sanga ni an ka wolomasiri tabaw ye baara mun kɛ ANEFIS marabolo kɔnɔna na walasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jɛ ni an ka finitigilakaw ka ɲɛma Elyse Jean Dawo ale ka kɔrɔfɔ dɔ olu lamɛn. K'a fɔ ko an ka cɛdenw donna ANEFIS ani a kɛrɛfɛ yɔrɔw u y'o bɛɛ minɛ ka ban tile kelen ni dɔɔni donc u y'o kɛ kɛlɛ la jugu fɛ ani u ye se sɔrɔ donc u don ko ANEFIS a kɔrɔ bɛɛ tun tɛ k'a fɔ ko u ka na dɛmɛ don an ka mɔgɔ minnu tun datugulen don yen o dɔrɔn tun t'a kɔrɔ ni a kɔrɔba ye nka a kɔrɔ wɛrɛ tun ye min ye ni i bɛ a jateminɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ an tun ye Kidali dugu ani Tesali dugu bila parce que an y'a kɔlɔsi tuma kɔnɔ n'an wulila mɔgɔ jugu kama u bɛ dogo de u bɛ dogo n'u ka minɛnw ye ani u taaraw tun ka ca ani a tun ka gɛlɛn an ye walasa an ka se ka u kɛlɛ nka le fait que an y'a to u gɛrɛla ANEFIS la kosɛbɛ an ye Kidali dugu bila u miirila k'a fɔ ko o ye fɛlɛ ye u fɛ min b'a jira k'a fɔ ko se t'an ye donc an bɛ ɲini ka bɔnɛ ni dugu fila ninnu na donc u nana ka caya ANEFIS da la donc o tun ye an ka ko labɛnnen dɔ fana ye o y'a to an sera ka fɛrɛ o ma kosɛbɛ o la bi n bɛ se k'a fɔ ko ANEFIS kɔni a b'an bolo sira si t'a la ani fana ani a kɛrɛfɛ yɔrɔw bɛ an ka mɔgɔw bɛ yaala yaala la a yɔrɔw bɛɛ la donc u ye dɛmɛ don banabaatɔw la ani u nana ni balo ye ka di mɔgɔw fana ma ye. Mali jamana bɛna finitigila ka bolofara kura dɔ sigi sen kan mun ka baara bɛ ɲɛsin k'an ka dugu jukɔrɔ nafolo k'olu lakana an ka jamana kɔnɔna na ni a bɛ wele ko brigade spéciale des mines walasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka minisiri mun ka baara ɲɛsin bɛ an ka dugu jukɔrɔ nafolo koɲɛw sabatili ma Amadu Keita an ka jɛ ni k'ale ka kɔrɔfɔ dɔ olu lamɛn. Jamana bɛ baara o baara kɛ musaka de bɛ don a la o musaka ninnu bi an jigi b'a kan ko caman bɛ sɔrɔ dugu nafoloko la a dɔw de kɛlen bɛ k'u ka baara bila u ŋanamunin ma u ka taa baara kɛ yɔrɔ la u man ka kɛ yɔrɔ min na u b'a bɔ yɔrɔ la u man ka bɔ yɔrɔ min na ou bien u b'a bɔ k'a sɔrɔ sɛbɛn t'u bolo brigade in sigira k'o de bɛɛ kɛlɛ o tuma la a bɛna baara kɛ mun ni mun kan minnu bɛ taa dugu nafolow bɔ yɔrɔ la u man ka bɔ yɔrɔ min na walima k'a bɔ k'a sɔrɔ sɛbɛn t'u bolo minnu bɛ a bɛ fɔ ko produit chimique ni basimafɛnw minnu bɛ olu fɛnɛ baara kɛ ni o ye n'o bɛ ka an ka dugukolow tiɲɛ k'an ka bajiw tiɲɛ k'an ka forow tiɲɛ u bɛna o fɛnɛ kɛlɛ minnu fɛnɛ bɛ n'u ye sanu bɔ n'u b'a yurugu feere u b'olu fɛnɛ kɛlɛ minnu bɛ minɛnw dilan hali dugu kɔnɔna la u bɛ se ka taa don o kan ka o minɛnw minɛ ka dilanna ninnu minɛ n'a sɔrɔ a kɛra yurugu sira fɛ brigade ni fangaba de bɛna k'a la an jigi b'a kan n'a y'a ka baara daminɛ a bɛna kɛ sababu ye ka ko caman ɲɛnabɔ olu ka sanuko la o kɔrɔ min ye ka fɛn o fɛn bɛ ka kɛ yurugu la k'o bɛɛ kɛlɛ. Juma juillet kalo tile 10 san 2026 an ka wolomasiri tabaw kɔni ye fɛn min ye citerne 901 sɛnsɛn ka don an ka jamana faaba ale kɔnɔna na sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 5 wagati kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye an ka jamana kɔnɔna na tajita mobili citerne 901 olu bɛɛ lajɛlen ka don ɲɔgɔn fɛ an ka jamana kɔnɔ ala ni an ka wolomasiri tabaw ka cɛsiri sababu wagati tɛmɛnenw na fɛn min ye Bamaci wale tigiramakulu kɔni tun y'a jira k'a fɔ ko taji kɔni tɛ don an ka jamana kɔnɔ nka an bɛ wagati min na ko sisan a bɛ komi Bamaci wale tigilamaw kɔni ɲinɛna u ka kumakan ninnu kɔ ala ni an ka wolomasiri tabaw ka cɛsiri sababu taji kɔni b'a la ka don an ka jamana kɔnɔna na cogo min a bɛ ka don ten an b'a fɔ ala ka sebaya di an ka wolomasiri tabaw ma jamana ale basigili sira fɛ. An bɛ taa Keɲebakaw olu fɛ yen nɔ kamalenni mun kɛra sababu ye ni ka bese kɛ ka wolofa tigɛ ka fara balimakɛ maa fila wɛrɛ olu kan min sen fɛ a balimakɛ mun ni o si bɛ san 19 na ale kɔni bɔnɛna ni la a ka banali da o sen fɛ kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko Keɲeba finitigilakaw kɔni ye tɛgɛ da kɛ nin kamalenni kofɔta in kan a tun b'a la ka boli ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ka ala ni Keɲeba finitigilakaw ka wuli ka jɔ sababu u kɔni ye tɛgɛ da kɛ nin kamalenni kofɔta in kan an bɛ wagati min na ko sisan a bɛ na bila kiiri tigilamaw ka bolo kan ani ɲangeni mun ka kan o bɛ taa a kan. An ka wolomasiri tabaw ka kɛlɛbolo fara mun ni a bɛ wele ko opération dugukoloko
o unité min bɛ yen ni a bɛ wele ko groupement tactique interarmes GTA ka fara groupement tactique d'intervention GTI olu ka formation bannen kɔfɛ olu kɔni ye jɔnjɔn sɔrɔ étendard ni o ye drapeau di kɛ ka bɔ an ka finitigilakaw ka ɲɛmaa yɔrɔ général de division Jean Élisée Dao ale yɔrɔ kɛnɛ mun kan an ka finitigilaka ɲɛmaa caman tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen in kɔnɔna na min senfɛ an ka finitigilakaw ka ɲɛmaa général de division Jean Élisée Dao a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka wolomasiri taba minnu bira jamana ko kɛlɛ la fo ka taa se an ka finitigilaka gansan maaw ma ni o ye civil olu ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen waliyara MINUSMA kankɔrɔ ale kɔnɔna na senu ka olu fɛ nɔ sisan ni a tɔgɔ yɛlɛmana ka kɛ k'an da siri ye an b'a fɔ ala ka an ka jamana basigi kunun juma juillet kalo tile 10 san 2026 nɛgɛ kaɲan 15 wagati fɛn min ye baki kimɛli jaabi olu kɔni bɔra an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ a tun bɛ t'i jɔ candidat maa 300 ani kɔ olu de tun bɛ san 2026 baki nɔfɛ an ka jamana kɔnɔna na jaabi olu bɔlen kɔfɛ kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye maa 122 ani kɔ olu de ye baki sɔrɔ an ka jamana ale kɔnɔna na kɛmɛ sara la fɛn min ye maa 34 murumuru 23 olu de ye garijɛgɛ donna baki la ɲinan san 2026 minnu ye baki sɔrɔ an b'a fɔ ala ka ɲɛtaga o sabati minnu b'a sɔrɔ u k'u cɛsiri san nataw la u bɛ se ka baki sɔrɔ cogo min na ka sanga ni bi sibiri juillet kalo tile 11 san 2026 fɛn min ye jateminɛw olu y'a jira k'a fɔ ko maliden caman kɔni kelen don k'a ka orange pisi bɔ u ka telefɔni bara kɔnɔna na walasa k'u ka dusuma kasi jira ka ɲɛsin orange la u y'a jira k'a fɔ ko orange kɔni bɛ forfait feere maliyɛnw ma sɔngɔ mun na o ka ca kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna na bi juillet kalo tile 11 san 2026 jateminɛw kɛlen don k'a jira k'a fɔ ko maa caman kɛlen don k'u ka orange pisi kɔni bɔ u ka telefɔni kɔnɔna na an bɛ waati min na ko sisan ni k'u ka nisɔngoya jira orange mali ale la a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la an bɛ taa AES ale kunnafoniya olu kɔnɔna na AES jamana ɲɛmaa ni o ye capitaine Ibrahim Traoré ale ye AES jamana minisiri 3 bisimila kudunko Burkina Faso faba ale kɔnɔna na AES jamana minisiri mun ka baara ɲɛsin bɛ jamana kɔkɔrɔdɔnni ni a lafasali ma ni o ye ministre de la défense ye a y'olu bisimila Burkina Faso a jabala yɛrɛ la Niger jamana ministre de la défense ni o ye général d'armée Salifou Modi ani fɛn min ye général de division Umaru Jara ni ale ye Mali ministre ye fo ka taa se Burkina Faso yɛrɛ jamana ministre ma ni o ye général de division Célestin Sempore a ye ni maa 3 ninnu bisimila yaasa Mali Niger Burkina jamana 3 ninnu bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma halisa don n'a nataw la ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan AES jamana ka kɛlɛbolo mun ni a bɛ wele ko force unifiée de l'AES o baara olu bɛ se ka waleya cogo min na u bɛ se ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan cogo min na u bɛ se ka jamana 3 ninnu bɛɛ lajɛlen lakana ka bɔ jatigɛ wale tigilama olu yɔrɔ u kɔni kuma n'o kan fɛn min ye capitaine Ibrahim Traoré a y'a jira ni ministre kofɔlen ninnu na u k'u cɛsiri kosɛbɛ yaasa fɛn min ye Mali Niger Burkina u ka se ka bamaci wale tigilamaw bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ka bɔ an ka jamana ale kɔnɔna na an b'a fɔ ala ka sebaya di AES finitigilakaw olu ma n bɛ taa Espagne ka olu fɛ yen nɔ tasuma kasara o kɛra sababu ye ni ka hectare 2000 ani kɔ o de jeni Espagne jamana ale kɔnɔna na ka fara funteni bɔ kan Europe jamana olu kɔnɔna na fɛn min ye tasuma kasara o kɔni b'a la ka tiɲɛli kɛ fɛn min ye Faransi ka fara Espagne kan kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko hectare 2000 ani kɔ o de jenina Espagne jamana kɔnɔna na maa 12 bɔɲɔgɔnko olu bɔnɛna u ni na nin tasuma kasara in yɛrɛ senfɛ Espagne dugu ale kɔnɔna na aw minnu tun sɔgɔlen bɛ an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi sibiri kunnafoniya olu la mun na sera aw ma aw denkɛ ani aw balimakɛ fɛ Yaya J Samake an b'a fɔ aw k'an bɛn dɔgɔkun nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan
ala k'an ka jamana basigi